Renouveau télé la jabaro aw bela jele ni ɲɔgɔn tuma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ma o ma bɛ ka an lajɛ ni wagati kofɔlen na an bɛ aw bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn bi ye juma ye bi ye lahɔrɔmadon ye an bɛ ala deli an bɛna bato minnu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka na ni basigi ye mali kɔnɔna la maliden mago bɛ lafiya min na ala ka se ka o sababu ɲuman nɔgɔya an ka marabaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila renouveau matin kan. Bi ye juma ye mɛ kalo tile 13 san 2022 anw nisɔndiyalen bɛ kanubaga jamakulu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila solika wuli kɛbagaw an bɛ fɔlɔ ka aw de fo aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la n'aw bɛ ka an lajɛ an bɛ aw fo minnu bɛ an lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn lamɛnbaga jamakulu an mana sigi kɛnɛ kan an tɛ ɲinɛ aw fɛnɛ kɔ radio renouveau lamɛnbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma maa minnu bɛ ka an suit an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ an ka page Facebook kan renouveau FM renouveau télé page kan an ka foli bɛ an abonné kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye ko ala ka bi juma tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma an ka dibila baarakɛbagaw an ka foli ba bɛ u ye sabula u fɛnɛ bɛ timinandiya la don o don ka daminɛ tɛnɛ kana bila fo juma la ni jɛmukan in kɔnɔna la solika wuli tɛ fɔ u fɛnɛ kɔ u ye labɛnw sigi sen kan studio bamindaw kɔnɔna na jama dafalen bɛ yan nɔ amadu yeli konare isa kaba sidibe fanta tomota anw bɛna don kunnafoniyaw olu kɔnɔna la sisan a ye aw bisimila amadu el ndafila amadu el bi le Thérèse dɔrɔn amadu el jamana in bɛ bolo min kan hali kalo le de a bɛna le la sisan munna ko a ɲaamilen don mun y'a ɲagami a bɛ fɔ k'a bɛ ɲɛnabɔli sira kan ubiyɛn kibaruya dumanw ye jumɛnw ye n ka muso ko bɛ sen na ani muso bɛ malo tɛ kelen ye ayisa kuma a ko bɛ sen na ŋaniya ɲuman ye jumɛn an bɛ se ka jumɛn jigiya an bɛ se ka min jigiya o ye k'a fɔ jamana faamaw minnu bɛ fanga kɔnɔ jamanadenw kama olu kɔni b'a la ka caman bila walasa jamanadenw bɛ lafiya mɛ min kalama o y'o ye ni maa wɛrɛ bɛ dɔ kalama bɛɛ n'i ka hakilina tagalen ɲɛfɛ kunnafoni jɛlen mana kɛ minnu ye kala bɛ se ka turu minnu na o na di maliden kelen kelen na an bɛ dugawu de kɛ malidenw ka hɛrɛ bɛ min na sɔn ka kɛ o ma amadu sɔni i ni kanubagaw bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ don kibaru ale kelen darapotigi i ni ce i ka o ŋaniya ɲumanya la merci beaucoup sɔgɔmada in na jɛmukan bakurubaw olu filɛ nin ye ɲɛfɔli bɛ na kɛ aw ye bi kumasen min kan o de bɛ tali kɛ anw ka sigida ni o bɛ société ko fɔ ka taa se réseaux sociaux ma fɛn bɛ tali kɛ bi na an ka société ani bɔlɔlɔw yalima a ko ɲɛ bɛ cogo di isa kaba ani ale bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ sɔgɔmada in na ka se ka ɲɛfɔli ba kɛ aw ye ni waleya in kan an ka jamana kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ bi kɔnɔna anw ka bi ma welelen o kɔni ye adama bɛn jara ye adama bɛn jara an bɛna se ka ɲɔgɔn la sɔrɔ laseliw b'a bolo ka kɛ bi jɛmukan ye olu kɔnɔna na mariam kuni ani ale bɛ segin ka ɲɔgɔn la sɔrɔ tuguni i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama dala dumunifɛnw sɔngɔ gɛlɛyali ka taa se gɛlɛyaba wɛrɛ minnu bɛ an kan jamana in kɔnɔna na mariam kuni n'a ka jamakulu ni o bɛ a ka collectif ko fɔ olu ka wuli ka jɔ ye o ye sɔgɔmada in na an bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ko kura ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ adama bɛn jara la a ka laseliw bɛna tali kɛ mun kan o bɛ ka fɔ bi kɔni tilela fana to dunnen kɔfɛ ko wuli ka jɔ ba bolo dalen don boulevard de l'indépendance la a kun ye jumɛn ye ani bɛn bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ka se ka a da don la anw ka bi don fɔli duman bɛ o kɛrɛfɛ kɛnɛya kunnafoni fɛn bɛ tali kɛ typhoïde bana professeur bɔra ka ɲɛfɔli kɛ aw ye bi a furakɛliw bɛ kɛ cogoya min na a bɛna a da don la kunnafonidi gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw ka se ka dɔgɔkun kibaruyaw kuncɛ o bɛ kɛ bi jɛmukan ye o kɔnɔna la alexi fɛnɛ bɛ bisimila i n'a fɔ ladalako la a ma sɔn minnu ma ka se ka tɛmɛ ni o laseliw ye a ye aw bisimila wagati bolo dacogo ale filɛ Sanwolo bena jɛya Mali marabolo kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni Sikaso ani Buguni marabolo yi bɔ a la ni marabolo fila kɔnɔna la nɔgɔ bena da kaba la olu fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la o bena ci Mali marabolo kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka Bugunikaw fɛ yen nɔ ka fara Sikaso kan Joyila Kucala ka taa se Kulikoro kɛɲɛ ka yan fan ma samiyɛfɛ fiɲɛ o bena ci olu fɛ yen nɔ nka a fiɲɛ fanga o tɛna bonya kosɛbɛ ko bi yɔrɔjan filɛli min ni gɛlɛya mangani bɛ don a la o bɛ kɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni a bɔra Buguni ani Sikaso la o marabolo fila kɔnɔna la ko gɛlɛyaba tɛna don olu ka yɔrɔjan filɛli la marabolo tɔw kɔnɔna la yɔrɔjan filɛli min ni gɛlɛya bɛ don a la o bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔgɔnko la
ko sanfiɲɛ ni sanji o bolodalen no bi tilela fana to dunnen kɔfɛ walima su fɛ Sikaso ani Buguni marabolo kɔnɔna la. Tilegan in na funteni hakɛyaw olu boloda cogo ye ninnu ye an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna na. Kayikaw bi aw ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 44 ye. Kulikoro olu ta bɛ kɛ 42 ye. Sikaso 39, Segu 42, Mopti 43, Tombouctou 43, Gao degere 45, Kidalikaw olu ta bɛ jɔ 43 la. Menakakaw fɛ yen nɔ bi olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 44 ye. Tawudeni olu ta bɛ jɔ 39, Buguni degere 40, fɛn bɛ tali kɛ Kucala la olu ta bɛ kɛ 41 ye. Kita olu ka funteni hakɛya bi o bɛ jɔ degere 43 la. Nyoro 45, Nara 44, Douanza 44, San ka fara Banyangaara kan olu ta bɛ kɛ 43 ye. Joila 41, Gourmara Rous degere 44, Bamako district kɔnɔna la ko sankolo o bɛ na jɛya. Fɛn bɛ tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la o bɛ na ci a fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ. Bi yɔrɔjan filɛli min ni gɛlɛya mankanni bɛ don a la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye o bɛ daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la. Funteni hakɛya o bɛ jɔ degere 42 la. Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira. Nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 8 ye. Tile bɛ na bi nɛgɛ kanɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 48 ye. Nin wagati boloda cogo ye bi juma sɔgɔma ka di aw ma Renouveau Matin kɔnɔna la. Bonya ani karama kɔnɔ a kun ye maliden kelen-kelen na ka se ka taa ni a bila dɔ ko Ala ka bi juma tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma. Don kibaru o dayɛlɛ wagati sera aw ye. Amadu sanga ye 25 sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 7 sanfɛ. Kibaruyaw ye jumɛnw ye? Tabarikala kibaruyaw bina munumunu fɛn mun nafɛ sisan dannen no bɛ tali kɛ sɔɔni a tɛna mɛn ni jatew ma bɔ an jigi kɔrɔ. Kibaruya duman bɛna sɔrɔ Mali ka gɛlɛya la n'o ye gɛrɛndɛ min sigilen don jamana kan a bɛ tali kɛ kumaɲɔgɔnya minnu bɛ senna nin waati na an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na. Taji ko gɛlɛya dɔɔni bɛ dugu kɔnɔ nka ani Amariko ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la a ma sɔrɔla k'a fɔ station damadɔ bɛ yen minnu bɛ kuntilenna kelen na n'o dɔ ye Ola Énergie, Oryx, Shell ani Total olu kɔni ye tile 4 baara bila daminɛ bi sɔgɔmada in na. An bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na sisan dannen no don kibaru kɛnɛ kan na taji kɔni yɛlɛnna o kɔni daminɛna ka bi diɲɛ sebatigiw Russie ni Ukraine kaw fɛ o gɛlɛya dɔɔni bɛ jamana kɔnɔ kɛra sababu ye ka 10 ni 5 fara taji dɔw kan o fana bɛna dɔ fara transport dɔw kan ko bɛ cogo di an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na. Renouveau Matin ka don kibaru ale kɔnɔna la lɔgɔli karamɔgɔ muso min fara selengekaw fɛ ko ɲɛ dɔw b'a la ka sɔrɔ ko dɔw la maa dɔw minɛna fɔlɔ n'o ye sɔmikɛli minnu na a sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ sen na Mali gendarmew fɛ an bɛna kuma o fana kan sisan dannen no an ka dogibaru kɔnɔ aw ni sɔgɔma ani ce a y'aw bisimila ni y'an dɔn k'an ye bi sɔgɔmada in na Amadu Eli Konare ka fara Boso musonin kan an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi a y'a danse an bɛna don kibaruyaw kɔnɔ. aw ni ce a y'aw bisimila kokura ka kɛnɛya lase aw ma ladiriya kɔnɔ ɲɛmaayaso ye mun labɛn k'a di an ma waasa aw filɛbagaw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ an y'a fɔ ten ko Mali bɛɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya bɛ n'a bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ ni a cogoya la sabula min bɛ waati jan bɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya mun nana ni fanga dafiri ni fanga yɛlɛmaw ni fanga nɔnɔbila yɛlɛmaw fana n'a ɲɔgɔnna caman ye o kɔni na hakilina minnu talen don jamana mara kalifalen minnu na bi olu ye taabolo min ta o kɔni bɛn tɛ diɲɛmaa ma jango maa minnu bɛ yen n'olu fɛ k'u ka sɔrɔ bɛrɛ tɛ o la o kɛlen don gɛlɛyaba ye o de nana ni sababu ye min ye diɲɛ seleke 4 ka sariya minnu bɛ yen ni an y'an tɛgɛnɔ bila o sariyaw la o dɔ ɲakili ka se anw ma n'o bɛ tali kɛ ani CEDEAO ka jɛɲɔgɔnya ani diɲɛ seleke 4 ka jɛɲɔgɔnya ani badenya jɛɲɔgɔnya min bɛ kabi lawale Mali ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya in kɔni kɛlen don sababu ye ka kɛ ko ni a kɛcogo ye malidenw kɔni y'a ye jɔn i ko jɔn ma ya kɛra jamana in na maa caman ka jate la o kɔni hakilina in donna ma hakɛ mun kun na o bɛɛ lajɛlen kɔni wulila k'i jɔ faso kɔkɔrɔ kama gɛrɛndɛ min sigira jamana kan malidenw ko hali ni an bɛ bu dun ko Mali min jɔ a ka jamana kɔfɛ o kɔni kɛra hakilina ye nin ye kalo 4 fo ka se a n'a kunkanfɛ jamana bɛ o gɛlɛya kɔni kɔnɔ wa maa caman bɛ ka jɔsi i tɔgɔ la ka i muɲu ka kɛ ni munɛ yɛrɛ bɔli ni jamanadenya dusu min bɛ an na hali n'o ma sɔrɔla k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ jamanadenw kan tile filanin na kumaɲɔgɔnyaw n'u donni baaraw daminɛna min na Mali jamana
faamaw y'a kanu ka se togokaw ka masakɛ fɔri ɲasimbe ale bɛ se ka da ɲuman don ko ninnu na cogo ya min na wasa kuma ɲɔgɔnyaw bɛ se ka sen sɔrɔ kibaruya minnu bɛ o ye k'a fɔ ko ni kow bɛ ka taa cogo min na n'a tora o kuntilenna fɛ ko lala ko ɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ ko dɔ la min ye tubabu yɛrɛ ka hakilinaw nin bɛɛ bɛ cogo di Umaru Koyita Renouveau tɔgɔ la an k'a lajɛ. Ka tɛmɛni ni diplomate in ka kuma ye a yira k'a fɔ ko gɛrɛndɛn minnu kɔni sigilen bɛ Mali da la ko olu bɛ sɔn ka wuli sɔɔni ni kumakan yɛrɛ lasera ɲɔgɔn dalajɛ dɔ senfɛ min kɛra Bamakɔ jɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na ni a waleya yɛrɛ kɛra don kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen nɔ ni o dabɔ mɛn tubabula kama Bamakɔ. Fɛn min ye Seku Gawusu Sise ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale dalen bɛ a la don nataw la CEDEAO kɛmɛ ka gɛrɛndɛn min sigi an ka jamana da la ni a bɛ taa kalo 4 na ko olu bɛ sɔn ka wuli ni maa y'a yira k'a fɔ ko an ka furancɛla fanga maa ɲɛmaw ani ka taa se CEDEAO maaw ma ko olu kɔni bɛ ɲini ka bɛn waati la waati kɛrɛnkɛrɛnlen min yɛrɛ la ni dɔ kan ka fara furancɛla fanga kuntala kan. Ka tɛmɛni a ka lasew ye a yira k'a fɔ ko don nataw la ko fanga furancɛ ɲɛmaw yɛrɛ ko olu kan ka kuma a waleyaw kan. Ka tɛmɛni a ka kumaw ye halisa a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn kɔni bɛna bila Mali jamana ani CEDEAO cɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye kalafiliw bɛ se ka kɛ joona kalafili jɛlenw min bɛ kɛ bɛn ani keleya kɔnɔna na. Ni kuma minnu yɛrɛ lasera nin fɛ a kɛra waati kɔnɔna na waati min yɛrɛ la Mali ka ciden dɔ olu kun wulila ka se togokaw fɛ yen nɔ. Wulikajɔ minnu yɛrɛ kun dabɔra ka taa ɲini Togo jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye Fɔri Ɲasimbe ka se ka Mali dɛmɛ a ka se ka kuma diɲɛmaa fɛ bɛn bɛ se ka sɔrɔ cogo min na furancɛla fanga kuntalaw la. Ka tɛmɛni Serge Daniel ale fana ka laseliw ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ fana ko fɛn min ye OCI ye ko ale kun ye maa dɔ wuli ni o ye Nasiru Bako Arifarige ni o yɛrɛ bɛnɛ ministre des affaires étrangères kɔrɔ ye walasa bɛn bɛ se ka sɔrɔ gɛrɛntɛn minnu sigimɛ an ka jamana da la o koɲɛw la o kumu kɔnɔna na sa fɛn min ye tarata don ani colonel Asimi Goita olu ye ɲɔgɔn ye. Bamakɔ kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko ni maa in kan ka se Lomé, Abidjan ani ka se Dakar ma. Ni waleya ninnu kɔni b'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ walasa gɛrɛntɛn minnu sigimɛ Mali da la olu bɛ se ka wuli cogo min na. Ta Renouveau don kibaru kɔnɔna la an y'a fɔ ten ko station dɔw la bi taji tɛ cɔli kɛ bolimafɛn kɔnɔ yama sɔrɔla k'a fɔ ka kɛ ni hakɛw ni baara sariya taacogo ni gɛlɛya min bɛ a maaw kan olu kɔni y'a kanu ka se ka kuma ɲɔgɔnyaw n'u don ka dɛsɛ ko taama minɛ sisima bɔ tubabu b'a fɔ min ma ko dernier recours n'o ye jigiya laban min b'u bolo sa o kɛra baarabila ye yan'o cɛ an ka jamana cakɛ jɛkulu min ɲɛsinnen don o koɲɛw ma n'o ye CNPM Conseil national de patronat du Mali olu ye sigikafɔw n'u don waasa olu sɔrɔ musobaw ni ɲɔgɔn cɛ jatew bɛ se ka minɛ dɔ ka se ka kɛ bɛɛla bidɔnni nɔ cogo min na nka bɛɛ ma se ka kɛ fɔli na o kama station minnu bɛ yen n'o ye Shell, Ola Energy ani Oryx n'u jɛw olu kɔni cakɛlaw ye baarabila boloda bi sɔgɔmada in na min bɛ taa tile 4 bɔɲɔnko la a ko yɛrɛ sababu ye mun fɛn de ye togotigi cɔ min bɛ tali kɛ Assistant Jalo ale ni Ibrahima Daw ye kuma di u ka maa dɔw ma an k'a lajɛ. Kunu aux environs de 17h CNPM y'an wele an taara patronat na a CI 2000 la an kumana u y'a yira gérant ni direction ko u bɛ se ka min kɛ a n'u tɛ se ka min kɛ n'a sɔrɔ ko an bɛ se ka grève jɔ o kama bon an y'a yiru la i bɛ se ka min kɛ i tɛ se ka min kɛ o tɛ an bɛ ka min ɲini revendication tɛ réclamation de don sariyaw de don gafew de don sɛbɛnnen de bɛ yen u bɛ lawaleya dɔrɔn de u sɛbɛnnen don wa u bɛɛ bolonɔw de b'a la u y'a yira an bɛ 2000 fara dɔw sara kan yan fɛ an bɛ 1000 fara dɔw ta kan yan fɛ an k'u ma wariko an ma wariko kuma yɛrɛ fɔ aw ye convention kɔnɔ an ka sara bɛ convention kɔnɔ aw k'aw bɛ min d'anw ma aw yɛrɛ de y'a sɛbɛn mɔgɔ ma o jagoya ka sɛbɛn aw bɛ min d'anw ma o filɛ nin prime ni nin prime bɛ di anw ma o filɛ nin o bɛnna aw bɛ sara min d'anw ma o ka dɔgɔ n'o ye o an b'o minɛ o ka ca n'o ye an b'o minɛ o bɛ ka kɛ problème ye an ye tile 4 de décréter 96 heures de grève o 96 heures ni o ma nɔbɔ ko la an bɛ tile 5 wɛrɛ fara kan n'o ye 120 heures ni hakili ɲuman t'u kɔnɔ ala k'a jugu kɔnɔ parce que an ye kɛlɛ in daminɛ o ni minnu tun bɛ jɛ k'anw kɛlɛ bi anw bɛ olu caman farala anw kan ni bɛnkan ma sɔrɔ o la an y'o de fɔ toujours nous sommes des syndicats responsables anw tɛna kuma k'an yɛrɛ sɔsɔ anw de ye papier bila ni 96 heures n'o ma bɔ an bɛ 120 heures ta n'o ma bɔ anw ma dɔwɛrɛ bila o kɔfɛ anw bɛ na s'il faut an bɛ papier wɛrɛ de sɛbɛn ka illimité bila n'u ko u bɛ convention appliquer u ka wele ka na anw ka wele ka na an ka sigi convention bɛ dayɛlɛ rubrique par rubrique bɛɛ b'a lajɛ nin prime ye nin ye nin bɛ fara kan nin salaire de base nin bɛ fara kan o mana taa ban yɔrɔ min na o de ye bɛɛ ka sara ye kɛlɛ in kɔni an bɛ yɔrɔ min kɛlɛ in tɛ se ka jɔ i bɛ baara la n'a fɔra AMO tɛ INPS bɛ yen t'i bolo hali ni AMO ni INPS b'i bolo i bɛ taa sɔrɔ a tɛ ka sara ka ɲɛ allocation t'i sɔrɔ wa n'i taara retraite yɛrɛ la i yɛrɛ tɛ sɔn ka retraite ko kuma bɔ i da parce que i b'a dɔn i bɛ taa retraite la i bɛ wari bɔ min i bɛ baara de kɛ sa fo n'i sara don ou bien n'u y'i gɛn don min na.
ni station feerelaw bɛ gɛlɛya min na maa caman bɛ cakɛdaw la minnu b'o gɛlɛyaw la baara ɲɛmaaw ka gɛlɛya caman bɛ hakɛ tɛ bila maaw ye waasa u ma kɔrɔ walima n'u dɛsɛra baara la u bɛ se ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye o gɛlɛya bɛ cakɛda caman na bi fo janto ka kɛ o la ko hadamaden sara ka baara man kɛ n'i ka kɛnɛ tuma min na dɔɔni min sɔrɔ nka i galabu ma fa walima ni kɔrɔ nana e de bɛ to deli ni yɔliyɔli la o tuma ko fɛɛrɛ ka kɛ waasa maaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na sakan ye i k'a dɔn k'a fɔ 37 sɔrɔ Gwandufa n'u k'a ma ko Gwandufa ale ye chauffeur ŋana ye Kati Falajɛkaw ka sira kan an bɛ taa bolimafɛn ko nasiratigɛ la ko 5 ni tantan faralen don mɛgɛ passew kan o fana gɛlɛn don gɛlɛya ye a sababu bɛ tali kɛ mun na ko dɔɔni yɛlɛnna taji kan dɔ ma yɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ awa taji kɔni kan dɔ bɛ yɛlɛ min ye transport kan o fana kɛlen don gɛlɛyaba ye gɛlɛya min na i b'a ye k'a fɔ a hinɛ a 5 tɛ n bolo 10 tɛ n bolo a kuma ka ca mobili taa yɔrɔw la nin waati na e ma fifa mɛn ninnu na o ni Sakari Umaru Keyita olu kɔni wakulu don place la an k'a lajɛ. Gouvernement mɔgɔw ani foroba bolimafɛntigiw olu ka jɛkuluw kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye u bɛn'a kan k'a fɔ ko dɔ bɛna fara fɛnw sɔngɔ kan taganikasegi dugu kɔnɔnaw la ani ka bɔ Bamako ka taa yɔrɔ wɛrɛ la u ye lajɛrɛ dɔ kɛ o sen fɛ u bɛnna ko la ani yɔrɔ minnu pase kun ye 25 ye 5 farala olu kan k'olu bɛɛ lajɛlen dalakɛɲɛ ye minnu kun ye 30 ye 10 farala olu fana kan ka bɔ Bamako k'i kunda marabolo wɛrɛ kan dɔ farala o fɛnɛ kan hali minnu bɛ bɔ ni feerefɛnw ye Bamako yan nɔ ka taa dugu wɛrɛw la Burkina n'a ɲɔgɔnnaw dɔ farala o bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan. Gouvernement taara an hakilinata fɛ bon augmentation min kɛ ministre ma taa sanfɛ a ma n'a duguma usine yɔrɔ min banna o ye fɛrɛti ye marchandise min bɛ bɔ kɔfɛ ka na an y'a ye u ka communiqué la u y'a yɛlɛ 2%. olu y'o référé prix officiel de kan prix min b'a bɛɛ duguma o ye 1000 ye min b'a bɛɛ sanfɛ 102 je pense à tout 102 ou bien 103. Problème min b'o yɔrɔ la transporteur professionnel to prix sɔrɔ importateur bolo ni importateur ka minɛ nana u bɛ doni don transport professionnel kunna 6000 8000 an b'a ɲini gouvernement fɛ a ka essayer ka réglementation dɔ la au niveau la. Centre Mali secrétaire administratif o b'a ɲini bolimafɛntigi bɛɛ lajɛlen fɛ ani dugudenw k'u ka nin ko in lajɛ diɲɛma jɔnni la k'olu sego tɛ ni sɔngɔ yɛlɛko in ye. An b'a ɲini mobilitigiw bɛɛ fɛ u ka nin fɛngɛ u ka respecter min fɔ dugudenw ye u ka sabali u kana ni furukufuruku ta parce que gɛlɛya anw yɛrɛ sogo t'a la gouvernement yɛrɛ sogo tɛ. hali ni o y'a sɔrɔ malidenw y'a faamuya ko gɛlɛya bɛ dugu kɔnɔna la ani ko de y'a to ko dɔ farala pasew kan u b'a ɲini gouvernement fɛ ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ a ko da la. Surama pase kɔni gɛlɛyara sisan dɛ a tiɲɛ yɛrɛ kɔni a ka gɛlɛn parce que ne yɛrɛ en tant que élève fɔlɔ la bon i bɛ surama pase ta 20 tantan i b'o bila i kunna mais sisan a b'i 30 de di. don yɛrɛ bi tile ka boli i ni 2 tɛ taa so yalo a fɔ ko bɛ 5 fara a kan o ka solution kɛ ka dɔ bɔ carburant na o de nafa b'anw kan quoi. fo kase la an kɔni sɛgɛnna dɛ an bɛ taa don o don Bamakɔ ka segin an bɛna fɛn misɛnmaninw ta ka taa tiɲɛna pase ko in n'a sera ka nɔgɔya kɔni a bɛ diya an ye dɛ sinon gɛlɛyaba de don an kan an tɛ fɛn min sɔrɔ a la yɛrɛ an bɛ k'o de don a la. kɔni bolo kɔni o t'a solution kɔni fo carburant na ka jigin. yala a n'aw ka pasajew ni ɲɔgɔn cɛ u b'a faamuya cogo di. dɔw b'a faamu dɔw t'a faamu dɔw kɔni b'a kɛ mankan ye. awɔ 200 farala dɔw kan 400 farala dɔw kan 100 farala dɔw kan ka bɔ yan ka taa Segu o tun ye 600 ye o kɛra 800 ka bɔ yan ka taa Sikaso o tun ye 1000 o kɛra 1200 Mopti Sevare o tun ye 1000 ani 800 o kɛra 2000 ye ani passager bɛ bɛɛ la depuis a daminɛna passager man tɔɔrɔ la ni taji nɔgɔyara donc a bɛɛ bɛ nɔgɔya. an kɔni bɛ k'an débrouiller pour que an ka dugutaw kana se ka dabila sinon kɔrɔlen 1000 de kun don nka 200 farala a kan an bɛ k'an jija ka se ka 200 sɔrɔ ka taa an ka dugutaw la ka segin e bɛ ka taa Sikaso. jateminɛ caman y'a yira k'a fɔ ko Mali la yan nɔ ni fɛn min sɔngɔ yɛlɛla hali ni o y'a sɔrɔ nɔgɔya kɛra k'o sɔngɔ tɛ jigin tuguni o hukumu kɔnɔna la k'a ɲinini no gouvernement mɔgɔw fɛ u k'u hakili to nin yɔrɔ in na ani ka fɛɛrɛ sɔrɔ fɛnw sɔngɔ yɛlɛli kow la.
Prandika a gosi ne bɛ jigin ɲamana Bakaridenni ka butigi da la o kuma min ye mobilitigiw ye ko u ni sɔgɔma bi an ka jɛmukan kɔnɔ an bɛ taa Selengekaw fɛ yen nɔ lɔgɔli karamɔgɔ muso dɔ tun bɛ yen min tun ye Madamu Watara Aramata tɔgɔ la o kɔni taara fa ka taa dugu jɛra k'a fa ale to i k'a dɔn k'a fɔ Selengekaw fɛ yen nɔ yɔrɔnin bɛɛ jamana finitigilakaw ye sɛgɛsɛgɛliw daminɛ min ye tile 2 in na bataki dɔ bɔra jamana finitigi ɲɛmaw fɛ k'a fɔ gendarmerie minnu bɛ yen ni u ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ko sɛgɛsɛgɛli bɛ ka jaabi ɲuman di sabula maa damadɔ bɛ yen tɛgɛ dara olu kan fɔlɔ min ye maa saba bɔɲanko ye k'a fɔ olu kɔni siga kɛlen don olu la ko tɔ bɛ sen na olu ye sɛgɛsɛgɛli gindo ye Yusuf Kulubali ale ka ɲɛfɔliw don ka kɛ ni waleya cɛjugu ye n'a yɛrɛ ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ n'o bɛ tali kɛ école fondamentale B o directrice fagali la a ka bureau kɔnɔ tilegan dirindire fɛ Selenge mɔgɔw bɔra ni ka t'u ka dusumakasa yira commandant fɛ yen ka tila k'a wajibiya ko maa minnu ye nin waleya cɛjugu ninnu kɛ Selenge ko tɛgɛ ka k'u la kunu araba mɛ kalo tile 11 san 2022 minisiriw ka laadala lajɛ sen fɛ minisiri min ɲɛsinnen don lakana koɲɛw ma ale ye kunnafoniya di k'a fɔ ko siganama maa 3 k'olu minɛna nin ko in hukumu kɔnɔna la ka tila ka hakilisigi di k'a fɔ ko waleya bɛɛ lajɛlen na bila sen kan walasa ka nin ko in jɛya maa minnu y'a kɛ ni k'u bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan hali n'o y'a sɔrɔ Selengekaw olu y'u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni kunnafoniya ninnu ye u y'a yira k'a fɔ k'u natɔ wulikajɔ la ko wa k'u na jateminɛ kɛ nin ko in kun kan min n'a yɛrɛ kɛra sababu ye ka sigida mɔgɔw jatigɛ kosɛbɛ o de la jamakulu minnu farala ɲɔgɔn kan dɔgɔkun tɛmɛnen walasa k'a laɲini fɛɛrɛw ka bila sen kan ka nin ko in lajɛya o de la jamakulu bɔra dɔgɔkun tɛmɛnen walasa k'a laɲini nin ko in ka lajɛya u ka wulikajɔ a bɛ n'a fɔ o mɛnna ka kɛ ni maa kofɔlen ninnu minɛni ye n'an bɔra yen nɔ walasa ka bɔ kibaruyaw kɔnɔ min ye réseau social ko nasiratigɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna TikTok ko tiki ye stagiaire dɔw tɔki i k'a dɔn k'a fɔ Tɔnbukutu ale ye dɔgɔtɔrɔso la a ma sɔrɔla k'a fɔ npogotigininw ka wɛrɛwɛrɛ ni yɛrɛ yira ni kunkolo keleku ko a kɛyɔrɔ tɛ banabaatɔw degunnen dala ye ko dɔw kɔni ye o kɛwale dɔ kɛ Tɔnbukutu a digira dugukɔnɔmɔgɔw kɔni na dɔgɔtɔrɔso min bɛ Tɔnbukutukaw fɛ olu ɲɛmaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la a ko kɛra cogo di Lasini Jakite Duba saba i n'a fɔ Fatumata Tarawele n'o bɛ pharmacie kalanbon fɔlɔ la Mohamed Insubar ani Aissata Bokoum n'olu bɛ kalanbon sabanan ani fɔlɔ la TSS la n'an b'a fɔ ma technicien supérieur de la santé jamana don nata kɛnɛya ko ɲɛnabɔbaw nisɔndiya fɛ olu kɔni u yɛrɛ di dɔ ma min bɛnnen bɛ boîte kɔnɔnaw la i n'a fɔ k'u yɛrɛ filmer dɔgɔtɔrɔso bon kɔnɔ ani k'o bila TikTok sanfɛ walasa maa caman ko ye nin ja in na an b'a k'a fɔ banabaatɔ dɔ dalen bɛ nin dɔnkɛla 3 ninnu kɛrɛfɛ nin ko in yɛrɛ juguya kama dɔgɔtɔrɔso in ɲɛmaa ye sariya gɛlɛn ta mɔgɔ ninnu kama ka dɔgɔtɔrɔso doni tigɛw la u ka dɔgɔtɔrɔya sariyaw la batobaliya la nin ko in kɔni b'an hakili la jigin san 2021 na protection civile kalandenw minnu kun y'u yɛrɛ di nin ko in ɲɔgɔnna in ma ani n'u tilala ka ɲangi kosɛbɛ u ka ɲɛmɔgɔw fɛ musow ka wɛrɛwɛrɛ tɔ tora sa u ka taa kɛ sudonyɔrɔ la ye o kuma an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka hakili ɲuman di an ma sanga 40 bɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 kan nin waati in na kulubakaw fɛ yen min ye colonel Asimi Goita ko ne ko a samɛ kow ciyalen don o kuma min ye Sadio Kamara ko ka kɔlɔkɛ ko kalibi ala ka lakana sabati sécurité intérieure ani gendarmerie direction na o kuma k'a dɔn k'a fɔ ko n tɛ maa ka jalakɔrɔ fɛ bilen o kuma ni jala bɛ di san fana Umaru Jara ka jala ɲɔgɔnna m'o de fɛ général de division voilà Amadou El Konare walasa an ka bila brigade maaw ɲɛ n'o ye général de brigade minnu mana kɛ Mali la sisan Fanta Tumota voilà ne bɛ mun ma ko la première partie nous y'o sotorolen fɔlɔ d'accord fɔlɔ o bɛ ɲɔngiri yan yɔrɔ la Amadou ka kuma rectifier aw yira ko musomannin dɔw mais n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn c'est pas bon a rectifier ne wa a ɲɛ tɛ nin ye de a ma bɔ e de da kɔnɔ a bɛɛ de bɛ nin na a ma bɔ e de da kɔnɔ i kuma cogo dɔn kuma cogo dɔn Amadou bɛɛ tɛ nin waleya in a ma ɲɛ hali dɔɔni bɛɛ lajɛlen y'a fɔ mais n'i ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan c'est comme si bɛɛ de b'a waleya jugu ɲɔgɔn na kɛ i sera sabali ani minnu b'a tigi tɔgɔ la bɛɛ b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ don kibaru ta ko fɔlɔ o tun ye nin ye an bɛ taa sori fan fɛ nin sanga kofɔlen na ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ taa ni ka segin kibaruyaw olu kɛnɛ kan bi jumadonya in na yalima Bamako siraw bɛ lahala jumɛn kɔnɔna la taa ni ka segin bɛ hukumu jumɛn kɔnɔna la Amadu ko ni sori bɛ se ka segin tuguni ka taga Yirimajɔ sira la sabula a sira kɛlen don degun ni tɔɔrɔ dan ye bun adamadenw kan Yirimajɔ sira fara in ni sori sera ka taa jateminɛ kɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a ko kan problème yɛrɛ sun ye min ye Yirimajɔ sugu niveau in na sabula maaw tɔɔrɔlen don an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Fuseni Dawu ye Fuseni a lajɛ n'a ni sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ